kunnafoni bakurubaw la jɛkulu min sigilen don anw ka jamana kɔnɔna na walasa kunnafonidi yɛrɛ bɛ se ka don bɛrɛ la olu kɔni ye yɔrɔ dayɛlɛ kunun ko min bɛna jateminɛ kɛ télévision so ni radio so minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔ u ka baaraw kan ka kɛ ni waliya min bɛ ka kɛ anw ka jamana kɔnɔna na wagati laban ninnu na n'o de ye jɔnya yɛrɛ kuma minnu bɛ ka fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye bataki bɔ ka kangari gɛlɛn da ka ɲɛsin a tigilamɔgɔw ma. Niger jamana ani Italie jamana olu kɔni kelen don k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa maaw kɔni bɛ u dogoli min kɛ ka taa tunga na kɔgɔ bɛ se ka da u la cogo min na ka se k'o kɛlɛ. Aw bisimila a ka bi kunnafoni kɛnɛ kan ka bɛn ni Jumadalihula kalo tile 9 hijira san 1440. I n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna cogo min na bakurubaw la ni ye yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen kununko min ni a baaraw bilara sen kan yɔrɔ min ni a bɛna kɔlɔsili yɛrɛ kɛ télévision so minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔna na ka taa se radio so yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma u ka se k'u sigilen to yɔrɔ kelen ka bɛɛ lajɛlen ka baaraw jateminɛ ka tila ka a bɛɛ lajɛlen ka kumakanw n'u jaw ka a mara u yɛrɛ bolo ni baara ninnu bɛna bila sen kan jɛkuluba min yɛrɛ fɛ n'a bɛ f'o ma ko haute autorité de la communication nin baara ninnu kurunbɔ karili kɛra kunun ko an ka ministre ɲɛkɔrɔ min ɲɛsilen don kunnafonidilaw yɛrɛ ka kɔɲɔ ma n'o ye Aruna Modibo Ture ani kunnafonidila caman yɛrɛ tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan seereya minnu ɲinina a kisa la an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Kununko tarata janvier kalo tile 15 san 2019 nin bɛna kɛ don ye min bɛ bila tariki yɛrɛ minɛn kɔnɔna na ka ɲɛsin kunnafonidi sira ma ka kɛ ni jɛkulu min bɛ anw ka jamana kɔnɔna na n'an ko ma ko haute autorité de la communication bakurubalen n'an ko a ma ko ha olu ka yɔrɔ kurunbɔ karili ye yɔrɔ min ni a bɛna to kunnafonidi yɛrɛ a bɛ se ka don bɛrɛ la anw ka jamana kɔnɔna na bari ni cakɛbonda so min filɛ nin ninnu kɔni maaw bɛna u sigilen to ka télévision so fɛn fɛn bɛ anw ka jamana kɔnɔ ka taa se radio so fɛn fɛn ma u bɛna jateminɛ kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ka baara la k'u sigilen to u yɛrɛ nɔ la ni y'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ ye u ka bila sen kan anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na baara ninnu bɛɛ lajɛlen nu donna lansaraseli yɛrɛ kɔfɛ kununko tarata Adama Berete ni ale yɛrɛ Bamakɔ sigida 4nan maire ye ale kɔni ye maaw bisimila kɛnɛ kan ka foli ta ka ɲɛsin jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔw ma baara min ni u filɛ ka ɲɛsin kunnafonidilaw yɛrɛ ma ni ye nin kɛnɛ ta k'a lajɛ kɛnɛ tun yakubayalen don kosɛbɛ bari ministre min sigilen don kunnafonidi kɔɲɛ ma anw ka jamana kɔnɔna na ni ale yɛrɛ tɔgɔ Aruna Modibo Ture ka taa se kunnafonidilaw yɛrɛ caman ma olu bɛɛ lajɛlen bɔra ka na nin kɛnɛ kofɔlen kan Mali yɛrɛ dɛmɛbaga jamana min bɛ yen nɔ n'an ko ma ko Maroc olu kɔni ka ma hakili juru caani n'o de nana nin baara in bɛɛ lajɛlen bila sen kan jɛkulu min sigilen filɛ nin anw ka jamana kɔnɔna na n'an ko ma ko haute autorité de la communication walasa kunnafonidi yɛrɛ bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na anw ka jamana kɔnɔna na olu kɔni y'u ka nisɔndiya yira kɛnɛ kan ka yira ka fɔ nin ye waleya ɲumanba de min bɛna ɲɛsin kunnafonidi yɛrɛ minɛ ma anw ka jamana kɔnɔna na an bɛ se ka min fɔ ka ɲɛsin bi baara kelen ma ni o ye kolomokarili ye min ɲɛsinna centre de monitoring ma o de ye k'a fɔ f'an ka ɲɛfɔ a ye fɔlɔ centre de monitoring ye mun ye baara min ni o kalifalen don hakili la ni o ye kunnafonidisow kɔlɔsili ani u dɛmɛni n'u bilasirali ye baara in dafa minɛn dɔ de don a dafa minɛn don ka d'a kan nin bɛna to k'a daminɛ bi la fo ka taa ni Ala ye waati min yira an na an bɛ se ni ka radio sow k'u lamɛn u dayɛlɛ n'u datugu cɛ télévision sow k'u lamɛn u dayɛlɛ n'u datugu cɛ ani kunnafonidi sira fɛn o fɛn min bɛ yen ni a bɛ bila ligne kan walima ni a bɛ sɔrɔ papier kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen baara bɛna kɔlɔsili baara bɛna kɛ nin yɔrɔ in na donc baara in ye an dɛmɛli baarakɛminɛn ye an bɔra ka baara min kɛ sisan an dɛmɛli baarakɛminɛn kolomokarili an y'o de kɛ nin ye maintenant sisan a nafa ye mun ye a bɛ se ka an dɛmɛ lamɛnli kɔfɛ ka marali kɛ fɛn o fɛn a bɛ fɔra aw bɛɛ ɲɛna sisan k'a fɔ n'an ye fɛn minnu enregistré yan an bɛ kalo 18 o ye radio ta ye an bɛ se k'a mara a bɛ se ka to an bolo yan kalo 18 ni télévision ta kalo 19 a maralen bɛ se ka to an bolo yan ni o kalo 19 ni kalo 18 tɛmɛna an bɛ se k'a bɔ k'a mara cogo wɛrɛ la ka kɛnɛ di jɛmukan kuraw fana ma tuguni olu baara olu kɛ ka mun ye a bɛ kɛ ɲɔgɔn sɔsɔ mana don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ karisa ye nin fɔ ma karisa ye nin kɛ na an bɛ se ka taa a sɛgɛsɛgɛ a jubaju la yɔrɔ jumɛn o ye nin yɔrɔ in ye tiɲɛ don a ɲɔgɔn maralikɛlan bɛ bɛɛ lajɛlen bolo i ka télévision so n'i ka radio so la n'a fɔra ko bɛɛ ka na n'i ka seereya ye f'a ka dɔn n'a sɔrɔ dɔ ka seereya falenni ma don a la walima dɔ ma darakili kɛ walima dɔ fɛn ma fara a kan fɛn ma bɔ a la
min bɛ anw bolo yan an kɔni b'a dɔn k'a fɔ bolo tɛ magaw la donc o ye an bɛ se ka sɛgɛ min na o ye min bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ kana kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ donc a bɛ se k'an dɛmɛ k'o baara kɛ a bɛ se k'an dɛmɛ fana parce que ni mɔgɔw y'u miiri k'a fɔ ko filɛbaa wɛrɛ bɛ an na min tɛ an lamɛnbaaw ni an yɛrɛ kun ye kɔlɔsilibaa wɛrɛ b'an na min tɛ an lamɛnbaaw ni an yɛrɛ kun ye ni mɔgɔw y'u miiri o ma a b'a to ko caman bɛɛ fana bɛ mɔgɔ kɔnɔ mɔgɔ bɛ se ka ko min kɛ n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ ɲɛ t'i la mɔgɔ tulo t'i la mɔgɔ t'i kɔlɔsi a b'i tanga ka bɔ o ma donc o ye dɛmɛ baara bolo donc a bɛ komi i n'a fɔ yɛrɛ kalan fɛn fana don ka ɲɛsin an kunnafonidilaw fana ma parce que n'i b'a dɔn fɛn b'i kɔ min b'i i kɔlɔsi i b'i tanga ka bɔ ko ma komi n'i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ o tɛ ko ɲuman ye i ka baara kɔnɔna na an ye o baara in daminɛ de kolomokari kɛ wula in na a ma ban a tɔ bɛ yen bi an ye min kolomokari o ye Bamakɔ ta ye waati nataw la fɛn min ye région ye kelen-kelen ni ɲɔgɔn bɛ sigi région bɛɛ lajɛlen kɔnɔ wa a bɛɛ bɛna fara kamero ɲɔgɔn kan Bamakɔ yan o tuma o kɔrɔ ye k'a fɔ san kalo 12 yɔrɔ min ka d'an ye radio so min ka d'an ye télévision so min ka d'an ye en tout cas n'a bɛ ka ja di Mali de kɔnɔna na an bɛ se k'a ka ja sɔrɔ k'a ka kunnafoniw sɔrɔ k'a kumakanw sɔrɔ k'u lamɛn k'u kɔlɔsi k'u sɛgɛsɛgɛ k'u lamara ka baara kɛ n'u ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ musaka o musaka donna ni baara ninnu dafɛ a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɔra an ka jamana yɛrɛ dufa la. Kɛnɛ in ka jɔnjɔn kɔni taara ka di maa 3 ma ka da olu ka cɛsiri ka walasa nin baara in bɛ se ka ɲɛ cogo min na. Yɔrɔ in kurumbokarili kɔfɛ a nana da maaw tulo kan k'a fɔ nin cakɛ bondaso min filɛ nin ye a bɛna dayɛlɛ kunnafonidilaw yɛrɛ ye ka bɛn ni sini yɛrɛ alamisa ye walasa maaw kɔni bɛ se ka taa munumunu salo yɛrɛ kɛ a kɔnɔna na ka taa lajɛ minɛn kura minnu yɛrɛ nana. Ka kɛ ni lakanabaliya min sabatilen don an ka jamana yɛrɛ camancɛ bolo kan furubatɔw ma n'a bɛ fɔ o ma ko société civile olu kɔni ye kunnafonidilaw wele ka sigi kɛ walasa ka se ka i da don gɛlɛya min yɛrɛ bɛ an ka jamana camancɛ bolo kan nin wagati laban na fulaw ka fara ɲɔgɔn kan tɔn min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko tapital pulaku olu kɔni maa ɲɛmaw u ɲininkali kunnafonidilaw fɛ ka fɔ olu yɛrɛ ɲɛ bɛ fɛɛrɛ jumɛn na min bɛ se ka boloda nin wagati in na jamana yɛrɛ kɔnɔna na u kɔni ka jaabi kɛra ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma olu kɔni tɛna fɛɛrɛ fɔ jamana min ni a kalifalen don jamana ɲɛmɔgɔw la a ka kan olu de ka fɛɛrɛw bila sen kan walasa gɛlɛya min bɛ an ka jamana camancɛ bolo kan o yɛrɛ bɛ se ka dɔgɔya cogo min na ɲinini minnu kɛra a kisa la Mayimuna Kulibali fɛ an ka jɛ k'o seerew lajɛ. Jɛkulu min bɛ yen nɔ ni o ye CNSC ye le Conseil national de la société civile o ye jɛkulu min ni olu kɔni bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ka hakɛw bɛ se ka sabati ni o ye société civile ye olu ye ɲɔgɔn lajɛ yɛrɛba kɛ kunun tarata kunnafonidilaw ka soba la kunnafonidilaw ɲɛma u kɔni ye ɲɛfɔliw kɛ ɲɛfɔli minnu ni olu bɛ tali kɛ ka ɲɛsin Mali jamana yɛrɛ ɲɛmaw ma u ka se ka fɛɛrɛw sigi sen kan fɛɛrɛ minnu ni o bɛ na kɛ sababu ye walasa bɛnbaliya ale ni jatigɛwalew ka wale minnu bɛ ka kɛ Mopti mara la ni o ye marabolo duruna ye o bɛ se ka dabila cogoya min na o ɲɔgɔn ye senfɛ min ye CNSC o jɛkulu yɛrɛ ɲɛmaaba ye ni o tɔgɔ ye Burema Alayi Ture ye ale ye ɲɛfɔliw kɛ a ko olu kɛlen kɔ ka baarajugu minnu ni olu bala ka kɛ Mali marabolo duruna na ni o ye Mopti mara ye ko kɛlen kɔfɛ ko o walejuyajugu kɛbaga maaw ka se ka olu ɲangi ka ɲangiliw ta ka bila sen kan minnu kan ka kɛ k'olu sɛgɛrɛ o kɔfɛ a ko olu bɛ wele bila Mali yɛrɛ jamana ɲɛmɔgɔw ma ni o ye Mali gouvernement ye u ka se ka fɛɛrɛw bila sen kan joona fɛɛrɛ minnu ni olu bɛna se ka kɛ sababu ye walasa dantɛmɛ wale minnu ni olu bɛ ka kɛ Mali yɛrɛ marabolo duruna na o bɛ se k'a dabila cogoya min na a ka kuma kɔnɔna la a y'i sinsin yɔrɔ jumɛn kan ka maaw hakili lajigi o de ye a bɛ fɔ maa minnu ma ko force de défense ale ni force de sécurité n'olu de ka baara ye ka se ka maaw lakana ani ka maaw yɛrɛ bolofɛnw lakana a ko olu kɔni maaw fɛn min ye maramafɛnw ye ni o ye marifa ale ni a ɲɔgɔnnaw ko o kan ka ye finitigilakaw de bolo walasa ka se ka maaw an'u bolofɛnw kɔlɔsi nka a ko o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ maaw ma ni maramafɛn kɔni yer'i bolo marifa o ni a ɲɔgɔnnaw ko Mali jamana ɲɛmɔgɔw kɔni kan ka se ka fɛɛrɛ sigi sen kan walasa olu ko ninnu bɛ se ka dabila cogoya min na o kɔnɔna la a ko k'a bɛ wele kɛrɛnkɛrɛnnen bila Mali jamana ɲɛmɔgɔw ma min bɛ tali kɛ maaw ma ko ni marifa ale ni mugujugu kɔni ye e bolo e kan ka jatigi k'a fɔ ko e jatigɛwale maa de ni a bɛ fɔ olu ma ko terrorisiw o bɛɛ tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ a ko a ɲininen don ko kura Mali ɲɛmaaw fɛ minnu bɛ tali kɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ dama ka kɛlɛ ni o ye conflit intercommunautaire ye ni jamana kɔnɔden mu yɛrɛ jatigɛwale maaw ka waleya tɛmɛlenw kɔfɛ minnu ni olu yɛrɛ fɛnɛ bɛ siyakɛlaw la a ko ka fɛɛrɛw kɛ sen kan minnu ni olu fɛnɛ bɛ se ka segin ɲɔgɔn ma ka bolodi ɲɔgɔn ma kɛ cogoya min na nin kɛnɛ kan wele kunbilalen bɛ maa camanw ma ni u b'a fɔ minnu ma ko invité d'honneur la maa dɔ bɛ yen nɔ ni ale tɔgɔ ye Mahamani Samaseku ale ye jɛkulu dɔ ɲɛmaa ye jɛkulu min ni a bɛ fɔ o ma ko plateforme pour sauver la région de Mopti o jɛkulu in kɔni ka laɲini ne walasa ka se ka Mopti mara yɛrɛ bɛ se ka bɔ kɔlɔlɔ kɔnɔ cogoya min na o ka kuma kɔnɔna la ale ko walasa nin kɛlɛ in ka se ka kɛlɛ
walasa nin bɛnbaliya ninnu bɛ se ka kɛlɛ ko bɛɛ lajɛlen kan k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cɛ fara muso ka ani denmisɛnnin ni mabakɔrɔ ko sabu n'i ye a ta k'a lajɛ ko nin tɛ lakana tigilamɔgɔw kelen ka baara ye ko bɛɛ lajɛlen de kan ka fara ɲɔgɔn kan walasa nin ko ninnu bɛ se ka dabila cogoya min na o ka kuma tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ jɛkulu wɛrɛw tun ɲɛma bɛ yen nɔ association guinado kan fo ka taa a se a bɛ fɔ jɛkulu ma ko tabital pulaku ninnu jɛkulu fila ninnu kɔni y'u sinsin yɔrɔ min kan o de kɛra ko ni nin ko in yɛrɛ bɛɛ ta k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw ma jɔ u jɔyɔrɔ la halisa olu kɔni ye jalaki kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma olu ko ni ye nin ta k'a lajɛ ko nin kɔni kɛlɛ in kɔni bani ni kɛɲɛ tɛ olu kɔnɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw de kan ka se k'a lajɛ u bɛ se ka fɛɛrɛ minnu sɔrɔ o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɛ yen nɔ mamadu togo ni ale yɛrɛ fɛnɛ ye guna dogon ɲɛmaaba ye ale ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ halisa ko jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ma fɛɛrɛ jɔnjɔn sigi sen kan fɔlɔ walima u ma fɛɛrɛ foyi sigi yɛrɛ fiyewu walasa ka se ka nin ko in kɛlɛ cogoya min na ale ko bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan walasa ka fɛɛrɛw sigi sen kan walima ka fɛɛrɛ daminɛw sigi sen kan walasa maa minnu ni olu kɔni bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na olu bɛ se ka bɔ kɔlɔlɔ kɔnɔ cogoya min na a bɛ wagati bɔ sisan anw ka jamana kɔnɔna na kuma dɔ bɛ yen nɔ min ni a kelen don gɛlɛyaba ye an yɛrɛ ka sigi kɔnɔna na o de ye jɔnya ko kuma yɛrɛ Kayi mara ka taa se Kulukoro mara ma nin fanfɛ yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na dugu dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen tasuma bɛ ka don olu duguw la kuma in yɛrɛ kɔni cayara anw ka jamana kɔnɔ hakaja ka taa se fo jamana yɛrɛ kɔkanna ma o de y'a to an ka jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔw ye bataki bɔ a bɛ fɔ min ma ko communiqué ka ɲɛsin waleya min bɛ ka kɛ Kayi yɛrɛ mara la sisan jɔnya anw ka jamana kɔnɔna na jamana yɛrɛ bɛ jɛ n'a ye wa sariya sen minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ olu kɛlen don ka mun fɔ a la ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra hakililajigi ye k'a fɔ bataki sɛbɛn yɛrɛ kɔnɔna na wa ni maa yɛrɛ minɛna ni i bɛ ka maaw kɔni bila jɔnya yɛrɛ baaraw la ko bɛ se ka latɔ i la cogo min na i bɛ se ka wele bɔgɔ jeni yɛrɛ kɛnɛ kan jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ye ni dantigɛli ninnu bɛɛ lajɛlen walawala u ka sɛbɛnfura in kɔnɔna na an b'a fɔ min ma ko communiqué in yɛrɛ sɛbɛnfura kɔnɔna na min sɔrɔla kɔnɔna na an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ ka kɛ ni waleya min bɛ ka kɛ anw ka jamana kɔnɔna na ni wagati laban na ni a kelen don degunba ye wa maa caman yɛrɛ bɛ ka sɛbɛkɔrɔ jɔgin maa dɔw yɛrɛ bɛ ka fatu a sira kan o de ye anw ka jamana Kayi mara ka taa se Kulukoro mara ma waleya dɔw kɔni bɛ ka tɛmɛ yen nɔ waleya min ni an b'a fɔ a ma ko jɔnya wale nin kɔni kuma cayalen don anw ka jamana kɔnɔna na kunnafoni sɛbɛnw ka taa se kunnafoni carisow ma bɛɛ lajɛlen de la ka dɔ fɔ nin na anw ka jamana kɔnɔna na nin kuma in kɔni tɛ kuma dogolen o de y'a to jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ kɔni ye dantigɛli kɛ a bɛ fɔ min ma ko communiqué ka ɲɛsin nin waleya in ma min ni a bɛ ka kɛ Kayi yɛrɛ mara la ani Kulukoro mara yɛrɛ fan dɔ bɛ anw ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na hakaja hali ka taa se jamana yɛrɛ kɔrɔnfɛla ma ni jɔnya kuma ni a bɛ ka fɔ yen nɔ an bɛ don min ko bi ni ye jamana ɲɛmɔgɔw ka nin sɛbɛnfura yɛrɛ ta k'a lajɛ an b'a fɔ min ma ko communiqué y'u sinsin kumaden saba de ka ɲɛfɔli kɛ o kumaden saba la a kumaden fɔlɔ kɔni ye min ni an ka sariya sunba yɛrɛ ta k'a lajɛ a bɛ fɔ min ma ko constitution du 25 février 1992 o sɛbɛnfura in kɔnɔ a b'a yira k'a fɔ adamaden yɛrɛ ni bonyali ka kan wa adamaden yɛrɛ kan ka tanga a ninkun na ni ka se a bolominɛw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma anw ka jamana sariya sunba yɛrɛ bɛ o ko fɔ sɛbɛnfura in kɔnɔna na halisa kuma filanan o kɔni bɛ tali kɛ ni yɛrɛ anw ka jamana ta k'a lajɛ diɲɛ seleke naani tɔnba n'a bɛ fɔ o ma ko ONU an b'an yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔna na ka taa se diɲɛ bɛnkan sɛbɛn minnu kɔni bɛ adamadenya hakɛw sabati Mali kɔni y'i tɛgɛ nɔ bila o sɛbɛnfuraw bɛɛ lajɛlen na ni dun y'olu ka sɛbɛnfuraw ta k'a lajɛ o b'a yira k'a fɔ jɔnya kɔni man kan ka kɛ cogo si la wa adamaden bɛɛ lajɛlen ni bonya ka kan wa bɛɛ lajɛlen kan ka tanga i bolo minɛ ka taa se i yɛrɛ ninkun ma halisa ni ye sɛbɛnfura in yɛrɛ kɔnɔ kumaw ta k'a lajɛ sabanan na u kɔni kumana fɛn min kan o de ye sariya minnu kɔni bɛ diɲɛ kɔnɔ ka na se hakajan an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna ma jɔnya kɔni wale ni maa o maa ni kɔni minɛna o la sariya kɔni kan ka ko latɔ i la walasa maa min n'i bɛ k'o wele ko min ka jɔn i bɛ se ka kiiri ka da o kisaw kan wa sariya yɛrɛ ma jɛn n'a ye cogo si la halisa nin sɛbɛnfura in kɔnɔna na Mali jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ye wele bila ka ɲɛsin maa minnu kɔni bɛ ka nin baara in kɛ u ka dansigi adamadenya la wa adamaden yɛrɛ ni bonya ka kan wa ani sutura yɛrɛ ka kan ka taa ye anw ka jamana bɛ dankun min kan sisan fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ min bɛ anw ka jamana kɔrɔnfɛla la ka na se jamana yɛrɛ camancɛ bolo kan ni nin kuma tilara ka na wuli nin bɛna kɛ degun wɛrɛ ka fara an ka jamana kan ni dun ye an ka jamana jateminɛ k'a lajɛ nin wagati in na an mago bɛ basigi ani o yɛrɛ bɛ se ka sabati cogo min na anw ka jamana kɔnɔna na maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen mago b'o la an bɛ don min na ko bi o de kama
na an ka jamana ɲɛmɔgɔw u kɔni y'a yira k'a fɔ wulikajɔw kɔni bɛna kɛ minisiriw fɛ minisiri minnu sigilen don adamadenya yɛrɛ hakɛ sabatiliw ma ka taa se an ka jamana yɛrɛ sariya kisɛ u bɛ se ka latɔbɔtɔ cogo min na olu bɛna wulikajɔ kɛ ka se nin yɔrɔ maraw la jɔnya kuma bɛ ka fɔ yɔrɔ min na walasa dan yɛrɛ bɛ se ka sigi a la cogo min na wa jamana ɲɛmɔgɔw tilara ka kuma kuncɛ ni kangarimada kan ni maa o maa n'o kɔni minɛna nin waleya cɛjugu ninnu na ko bɛ latɔn i la komi ni a yɛrɛ bɛ se ka kɛ nafa ye ka ɲɛsin maliden yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma ni an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔna na i n'a fɔ wagati tɛmɛnenw na an tun ye walawalali kɛ k'a fɔ kamalen dɔ bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Kalilu Kulubali ni a yɛrɛ tun bɛ nafolo baara kɛ nka ni a terikɛ kɔni labanna ka janfa yɛrɛ siri a kama walasa ka se ka taa a bɔnɛ a nin na a bɔnɛni min kɔni kɛra a nin na a kumaw cayara anw ka jamana kɔnɔna na bari n'i yɛrɛ a bɔnɛcogo lajɛ a nin na a kɔni kasara bonyana kosɛbɛ a janaja baaraw kɛnɛ kan teli ɲɛtaa kɔni tun bɛ yen o de kɔfɛ maa dɔ kɔni tun taara ka taa i yɛrɛ kofɔ k'a fɔ ale kɔni ka juru tun bɛ banbaatɔ in na ale ka $1,000,000 bɔɲɔgɔnko ni a yɛrɛ tigilamɔgɔ jamu ye ko Kɔnate sɛgɛsɛgɛliw kɔni kelen kɔfɛ polisilakaw yɛrɛ fɛ u nana ka n'u tɛgɛ da nin kamalen kofɔlen kan a nana ye k'a fɔ tiɲɛ kɔni tun tɛ nin kuma la walasa anw yɛrɛ bɛ se ka faamuyali sɔrɔ nin kisɛ in na cogo min na Ali Kulubali a n'a ka jata la Musa Jalo olu ye sɛgɛsɛgɛli min k'a la an ka jɛ k'o seerew lajɛ ɲɔgɔn fɛ an balimakɛ n'u ye Kalilu Kulubali yɛrɛ ni bɛɛ lajɛlen b'a kalama fɛn min n'a si bi tun bi t'i jɔ fo san 52 bɔɲɔgɔnko la Kalilu Kulubali yɛrɛ kɔni a kɔni bɔnɛna a nin na a yɛrɛ cakɛ ɲɔgɔn dɔ fɛ ni o tɔgɔ tun ye ko Bakari Sako ni maaw bɛɛ b'a kalama a fala fa cogo min na ni maa kofɔlen in fɛ a bi maa dusukun kamikami malidenw bɛɛ lajɛlen dusukun kɔni tun kamikamilen don minnu bi Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan maa fɛn fɛn bɛ yen bɛɛ lajɛlen kɔni dusukun kamikamilen don saya ye kɔni o ye wajibi ye nka maaw sa cogo o de bi maaw dusu kasi o de hukumu kɔnɔna na sa fɛn ye Kalilu yɛrɛ ye a somaw bɛ o dusukasi kɔnɔ maliden bɛɛ lajɛlen bɛ o dusukasi de kɔnɔ sa maa wɛrɛ de bɛ yen min kɔni bɔla yɔrɔ dɔ la ka na jira k'a fɔ ko ale ni Kalilu kɔni ye baara kɛɲɔgɔnw de ye ko ale yɛrɛ bi jamana kɔ kan a ye fɛlɛ bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛ yaasa a na se ka kasabi dɔ sama ka bɔ Kalilu somaw kɔni fɛ cogoya min na a y'o fɛlɛw sigi sen kan wa jirala k'a fɔ a ye kasabi min sama ka bɔ kun a bɛ t'i jɔ fo sefa wari $1,000,000 bɔɲɔgɔnko la wa fɛn ye Kalilu a balimakɛ n'u ye Sakina Kulubali ye wari in kɔni minɛna ale de bolo o de hukumu kɔnɔna an ye wulikajɔ kɛ ka se fɛn ye Sakina yɛrɛ ma n'u ye Sakina Kulubali ye a ka ɲɛfɔli kan ye ni maa kofɔlen in a ye fɛlɛ jumɛnw de tigɛ yaasa a na se ka nin kasabi in sama ka bɔ cogoya min na bon tiɲɛ anw t'a dɔn an t'a bɔ yɔrɔ dɔn bon an ye Kalilu su sɔrɔ jeudi bon vendredi sama janaja kun bɛ yen bon a nana ko dɔn ko ale terikɛ soba de Kalilu ye mais ale bɛ Faransi de bon ale tun bɛ a ka wari bɛɛ ka na Kalilu tun bɛ dugukolo san k'a d'a ma bon ale yɔrɔ caman sa Kalilu bolo bon donc Kalilu ale ka maa ɲɛnamaba de ale ka wari tɛ Kalilu la dɛ mais Kalilu baara min k'ale ye donc Kalilu sara ale de ye quoi bon ani kasi bɛ ɲɔgɔn na bon mɔgɔw bɛ k'a deli ka fɛn bɛɛ kɛ ale kɔni ani kasi bɛ ɲɔgɔn na bon entre temps ne bɔra so kɔnɔ ne nana bon ne y'a ni cɛkɔrɔbaw sɔrɔ u y'o kuma la bon fo cɛkɔrɔbaw yɛrɛ kasara nɔfɛ bon ne bɔ to salon kɔnɔ bon a ko ne ma ko bon k'a ye misi dɔ san bon ka da a dɔgɔnin ma bon a dɔgɔnin ni a délégation bɛ ka ni misi ye bon an k'an boloma dɛmɛ n'a ye quoi bon mais ale mago ye $1,000,000 na euro dɔ b'a bolo a b'a fɔ ko falen donc n k'a ye $1,000,000 d'a ma donc a bɛ yɔrɔ jan bon o y'a sɔrɔ bon ci tun b'an bolo brigade mess la an tun bɛ ka na brigade mess la bon an natɔ a donna ne kun mobili kɔnɔ wari kun tɛ ne bolo ne ni dɔgɔnin wele n y'a ɲininka n ko karisa n ko o tɔgɔ ko Kisima Kulubali n ko $1,000,000 bolo a ko $1,000,000 k'a bɛ sɔrɔ a taara $1,000,000 ta k'a di ne ma ne y'a d'a ma bon an na brigade mess la a ko donc ko n'a seginna ka taa so ko donc k'a bɛ euro ta k'a di ne ma €1,500 bon an nana brigade mess la a n'a mankan ci brigade mess kuru kɔnɔ yen fo capitaine ka bureau kɔnɔ bon capitaine kɔni y'a gɛn k'a bɔ kɛnɛ ma a bɔra kɛnɛ ma a tununa bon a tununen bon an y'a kɔfɔ awa brigade mess mɔgɔw ɲɛna bon k'a ka numéro d'o ma mais dɔ sɔrɔla jama cɛla ka dɔn ko bon ale delila ka yɔrɔ dɔ la a n'a bɛ baro kɛ yɔrɔ min ale b'o yɔrɔ dɔn quoi a ye baro kɛ mɔgɔ min fɛ a y'o tigi wele k'a ɲɛfɔ o ɲɛna quoi o ko baasi tɛ ko donc ko a tɛ to n'a ma ale wele ko a bɛ se ale fɛ yen bon a y'o wele mais a ye numéro falen a kɛlen ka numéro falen an ye numéro falen an ye brigade mess mɔgɔw ma quoi bon dimanche sɔgɔmada fɛ ala kɛ an y'a minɛ an yɛrɛ denmisɛnninw taara minɛ bon restaurant na bon ani muso bɛ dumuni na yen bon i y'a minɛ n'an di brigade mess mɔgɔw ma bon i y'a fɛ yen min sɔrɔ a bolo o kɔni ye $100,000 ani $4,800 bon o kɔni brigade mess mɔgɔw y'o di ne ma kunun sagoma bon kunun wula fɛ bon a balimaw ye ne wele
ka ko dɔn ko bon ko awa olu ka denmisɛnnin kɛ bon ma ɲɛnama tɛ bon vagabond de don bon a bɛ ninnu ko ninnu de kɛ mais ne ka yafa ma mɔgɔ dusukasi mɔgɔ ka mɔgɔ sara e bɛ tila tun ko dɔn ko e bɛna awa nin ko ninnu kan ko sɛgɛrɛ ko dɔn ko mɔgɔ fagala de ka fisa ni e ye ko ne ka yafa ma dɔw bɛna wari tɔ sara donc ne ka yafa ma quoi ne ko bon ko tɛ ne bolo ko bɛ fanga ka bolo kan de n'a ne ka wari sara a tɛ ban ni fanga cɛ bon kunu fitiri selilen kɔfɛ ne nana ne ka wari to ta k'a di yan. O bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an bɛ yɔrɔ min na komi bi ni maa kofɔlen ni a taala kasabi in kɔni minɛ a kɔni minɛ bɛ faamaw bolo bi wa a bɛ ka kasabi fana sara o ka ɲɛfɔlila wari in bɛɛ lajɛlen kɔni sɔrɔla nka ni maa masina in sa fɛn min ye malidenw bɛɛ ye a jirala k'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'i kɔni kɔlɔsi wa Kalilu a somɔgɔw ani a balimaw bɛɛ malidenw bɛɛ o y'a jira k'a fɔ ko lasili dɔ kɔni bɛ olu bolo ni o ye olu hakilila ye a ye ɲɛfɔli kɛ an y'o fana na. Bon an kɔni ka laɲini an bɛ dusukasi min kɔnɔ bon o b'an bɔ an tɛ dusukasi wɛrɛ ɲini ka fara o kan bon ne bɛ alihala min na n'a ye nin kɛ nin sera ka ne sɔrɔ bon o y'a sɔrɔ ne y'an burɛra parce que awa i balimakɛ a ka sa nin sacogo in na a bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ bon denbatigi de don muso 2 b'a bolo den 12 b'a bolo bon a sara ka problème caman de to a kɔ ka n'a wariko min sago cɛ an yɛrɛ tɛ dan don a la parce que ko dɔw bɛ yen bon an t'o kalama bon ko dɔ bɛ ka bɔ a kɔnɔ bon an t'o kalama bon an n'o dusukasi bɛ ɲɔgɔn na donc ni kɔni bɛ ne bolo i n'a fɔ fɛn ma kɛra dɔn ne ko bolo nin tɛ foyi y'a dɔn i y'a faamu donc an kɔni bɛ min kɔnɔ n bolo an bɛ ala deli an ka yɛrɛ sɔrɔ la fɔlɔ quoi. O kɔfɛ malidenw bɛɛ lajɛlen ka a jateminɛ maa minnu bɛ yen ni dusukasi b'u kan ka sababuya kɛ o balimakɛ kɔni banna an b'a se ka fɔ ninnu fana ye maafala dɔw de ye olu fana ye wulikajɔ kɛ yaasa u na se ka ninnu tɔ dusukasi cogoya min na maliden bɛɛ ka kalama k'a fɔ fɛn min ye Mali kɔnɔna na fɛn min ye Sunjata Keyita ale bɔnsɔnw fo ka taa se Modibo Keyita ka jamanaden de kɛmɛ fugari ta jamana kɔni kɔnɔ o de hukumu kɔnɔna na sa an bɛ kɔni bɛ dugawu min kɛ jamana kɔni ye hali sisan ala kana maa si kɛ fugari. Farafinna kibaruyaw ka taa se diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Niger jamana kan Niger jamana ani Itali jamana olu kɔni bɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma walasa tungarankew yɛrɛ bɛ tɛmɛni min kɛ Itali jamana yɛrɛ kan ka t'u yɛrɛ sɔrɔ Libi jamana kan ka sɔrɔ ka taa Europe gun kan balan kɔni bɛ ka da u la dɔɔni dɔɔni nin yɛrɛ kɛra dantigɛlen min ni a ɲɛfɔra Mamadu Isufu fɛ ni ale yɛrɛ Niger masakɛ ka taa se kɔnɔwarikaw ka masakɛ kɔrɔ Laurent Gbagbo ale ka bilali kuma min fɔra a kuma kɔni gɛlɛyalen don kɔnɔwarikaw yɛrɛ fɛ yen bari dɔw kɔni ye nisɔndiya sɔrɔ a la o dɔw yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ olu y'a yira k'a fɔ nin kɔni kiiri yɛrɛ tɛ tiɲɛ yɛrɛ tɛ diɲɛ yɛrɛ foyi la bilen nin kɔni dantigɛliw kɛra kɔnɔwarikaw ka maa dɔw fɛ k'a yira k'a fɔ kiiri tɛ k'a ka baara yɛrɛ kɛ cogo si la walasa an yɛrɛ bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la diɲɛ kisaw la an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Kunungo diɲɛ kiiribulonba min bɛ yen nɔ ni an b'a fɔ a ma ko Cour pénale internationale ni a yɛrɛ sigilen don Hollande jamana kan ni dɔw ko a ma ko Pays-Bas olu kɔni ye bɔnfurula kuma fɔ k'a bɔ ka bin kuma min ni o de ye Laurent Gbagbo ni ale yɛrɛ tun ye kɔnɔwari masakɛ kɔrɔ ye n'a kɔni wulila ka bɔ fanga la san 2011 wagati ni Alassane Dramane Ouattara kɔni cogo ale yɛrɛ siginɔ la ka taa se a ka denmisɛn ɲɛmaa min bɛ yen nɔ ni an b'a fɔ o ma ko Charles Blé Goudé a yirala k'a fɔ ko ni maa 2 bɛɛ lajɛlen ka bila nin kɔni dantigɛli in kɔni kɛra kiiritigɛlaw fɛ an bɛ maa minnu wele ko juge bari u y'a yira k'a fɔ a bɛ fɔ maa min ma ko kitisentigi n'o ye procureur ye k'a fɔ dalu jɔnjɔn kɔni tɛ ale yɛrɛ bolo walasa ka se ka Laurent Gbagbo ani Charles Blé Goudé yɛrɛ minɛ an b'aw hakili lajigin k'a fɔ Charles Blé Goudé ka taa se Laurent Gbagbo ma ninnu bɛɛ lajɛlen tun nɔ minɛnen don k'a yira k'a fɔ u kɔni ye dankari adamadenya yɛrɛ la a bɛ fɔ min ma ko crime contre l'humanité ka taa se dansago yɛrɛ waleya caman bɛ yen nɔ ko u y'o bɛɛ lajɛlen kɛ kɔnɔwari jamana kan nka kiiritigɛlaw olu kɔni nana yira k'a fɔ Laurent Gbagbo ka taa se Charles Blé Goudé ma u kɔni nɔ tɛ foyi la jalaki minnu kɔni binna u kan o de y'a to kunungo nin kuma bɔra ka bi ka yira k'a fɔ ni cɛ 2 bɛɛ lajɛlen ka bila ka bɔ kaso la kibaruyaw kɔni bɔlen ka bi Abijankaw yɛrɛ fɛ yen nɔ n'o yɛrɛ ye kɔnɔwari faba ye maa caman kɔni bɛ yen nɔ minnu kɔni ye kule sɛbɛkɔrɔbɔ ka u ta kɔni kɛ dɔn kɔni ye ka yira k'a fɔ Laurent Gbagbo bilali min filɛ nin ye nin bɛna diya olu kɔni ye kosɛbɛ wa u n'u ka nisɔndiya yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ yira bari u yɛrɛ ka ɲɛfɔcogo la ni Laurent Gbagbo kɔni ma bila bɛn yɛrɛ se ka na kɔnɔwari yɛrɛ jamana kan an b'a lɔdɔnniya k'a fɔ Laurent Gbagbo kalafili kɔni kelen ale ni Alassane Dramane Ouattara cɛ san 2010 ka taa san 2011 na wulikajɔ ninnu senfɛ maa min bɔnɛna ani na a bɛ taa se maa 3,000 bɔɲɔgɔnko ma o kɛra gɛlɛyaba de ye kɔnɔwari jamana yɛrɛ ka a donni kama Laurent Gbagbo ka taa se Charles Blé Goudé ma Laurent Gbagbo yɛrɛ ka lafasalikɛba min bɛ yen o kɔni y'a yira k'a fɔ nin kɔni ye nisɔndiyaba de ye ka ɲɛsin olu yɛrɛ ma bari olu kɔni ye a kuma fɔ kuma caman k'a fɔ Laurent Gbagbo yɛrɛ kɔni ma foyi kɛ wa jalaki fu de tun taara ka bin a kan wa a ka kumaw kɔnɔna
na u y'a yira k'a fɔ olu kɔni dalen don kiiri bulonba in yɛrɛ la n'an b'a fɔ a ma ko CPI. U ye baara in kɛ cogo min na olu yɛrɛ kɔni ye baara in kɔlɔsi baara in kɛcogo bɛɛ lajɛlen ɲana k'a yira k'a fɔ Laurent Gbagbo kɔni ka bila ka bɔ kaso la wa a yɛrɛ bɛ se ka segin ka na cogo min na a fa jamana yɛrɛ kan. Ni olu ka laɲini ye lafasalibaw kɔni ye nin dantigɛli kɛ. Kɔnɔwɛrɛkaw fɛ yen nɔ Laurent Gbagbo n'i y'a sɔrɔ kunungo kuma bɔra ka bi ka yira k'a fɔ ale kɔni kan ka labila. O kuma min fɔra kɔnɔwɛrɛkaw fɛ yen nɔ a kɔni kɛra jigiwaro ye ka ɲɛsin maaw ma ɲangata kɔni ye minnu sɔrɔ san 2011 wagati. A bɛ fɔ waati min ma ko crise post électorale ni a yɛrɛ kɛra sababu ye maa 3,000 bɔɲɔgɔnko minnu kɔni bɔnɛna u ni na. Maa dɔw kɔni bɛ yen nɔ minnu kɔni y'u ka nisɔndiya yira. Maa kɔni fanba kasara binna minnu kan. Olu y'a yira k'a fɔ degun kɔni ni tɔɔrɔya kɔni ye olu ta ye bi. Wa olu yɛrɛ ka ɲɛfɔcogo la sariya yɛrɛ kɔni tɛ diɲɛ kɔnɔ bilen. Bari olu tun jigi ye kiiribulon min ye n'a bɛ fɔ o ma ko Cour pénale internationale ni dɔw k'a ma ko CPI k'a yira k'a fɔ olu kɔni bɛna kiiri tigɛ jɛlenya kɔnɔna na walasa Laurent Gbagbo ka taa se Charles Blé Goudé ma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲangi cogo min na nka o baaraw ma kɛ. Maa dɔw kɔni bɛ yen nɔ kuma dilen ale ma ale y'a yira k'a fɔ mugu kɔni cira ale yɛrɛ sen na wa a kɛra sababu ye marifakisɛ kɔni ma se ka bɔ ale sen na fo u labanna k'ale yɛrɛ sen tigɛ wa hakɛ min tun kan ka d'ale ma o yɛrɛ hakɛ ma d'ale ma cogo si la. Muso dɔ kɔni bɛ yen nɔ ale ye dantigɛli kɛ ale y'a yira k'a fɔ ale kɔni cɛ bɔnɛna a nin na wa wari min yɛrɛ kun kan ka d'ale ma walasa a yɛrɛ na se ka taa ka denmisɛnw labalo n'o ye cogo min na o musaka ninnu yɛrɛ si ma da ale ma. Kamalen dɔ kɔni bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye ko Seydou Baro ale y'a yira k'a fɔ san 2011 waati ale yɛrɛ minɛna ka jagoya don kaso la k'a sɔrɔ a ma kɛ sariya yɛrɛ sira ka cogo si la Laurent Gbagbo ni a nɔfɛ jama yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fɛ. Nin kɔni ye gɛlɛyaba de min yɛrɛ n'a bɛ na cogo kɔnɔwari donna natalaw la. Maa dɔw kɔni bɛ yen nɔ minnu y'a yira k'a fɔ ni Laurent Gbagbo kɔni sen sura kɔnɔwari jamana kan olu kɔni na wuli ka jɔ kɛ u b'u ta sara togo o togo olu kɔni n'u ta sara ten. Jɛkulu min sigilen don kɔnɔwarikaw fɛ yen nɔ degun kɔni binna maa minnu kan n'ale yɛrɛ jɛkulu ɲɛmɔgɔ tɔgɔ ye Isaka Jabi ale y'a yira k'a fɔ Laurent Gbagbo bɛna labilali min kɔni kɛ nin ye k'olu kɔni jɛn tɛ n'a ye cogo si la. San 1995 waleya cɛjugu minnu kɔni kɛra kɔnɔwari jamana kan politikimɔgɔw ka taa se kiiri tigilamɔgɔw ma olu mu u jɔ o jɔyɔrɔ la ka na se san 2000 yɛrɛ waatiw ma hakaja san 2010 ka taa san 2011 na maa 3,000 minnu bɔnɛna u ni na wulikajɔ foyi fɛnɛ ma kɛ o la ka ɲɛsin olu maa tɔɲɔniw ma. Ninnu bɛɛ lajɛlen degun ye bibi na n'olu kɔni bɛ ka damakasi kɛ ka ɲɛsin diɲɛ yɛrɛ kiiribulonba in ma. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi sɔgɔmada in na a bɛ fɔ maa min ma ko procureur n'o ye sariya nɔfɛ gɛnbaga ye ale yɛrɛ kan ka jaabi bɔ ka bin ni Laurent Gbagbo n'a bɛna wele dan tuguni Laurent Gbagbo kiiri ka boli a kan wa kiiri kana boli a kan wa o jaabiw bɛɛ lajɛlen kan ka bɔ bi sɔgɔmada in na. A kuma kɔni cayalen don an bɛ don min na komi bi fɛn minnu mana bɔ a la donna natalaw la an bɛ n'o da tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen tulo kan inshallah. Talata don ɲamɛkaw fɛ yen nɔ Niger jamanakuntigi ni ale ye Mamadu Isufu ye ka fara Itali minisiri ɲɛmaa kan olu ye nimisi wasa sɔrɔ kosɛbɛ waleya min n'u tu kelen bɛ ka a sigi sen kan walasa maa minnu ni olu bɛ dogo ka taa tunga fɛ sinamasira fɛ olu waleyaw bɛ se ka dabila cogoya min na u ye a yira k'a fɔ ko u ye nimisi wasa sɔrɔ nin baara in na kosɛbɛ. O nimisi wasa bɛ tali kɛ mun kan a bɛ fɔ min ma ko lutte contre l'immigration clandestine ni maa dɔw kɔni bɛ taa sinamasira fɛ maa wɛrɛw fɛnɛ bɛ yen nɔ olu bɛ tila k'u jukɔrɔma dondo ka taa u bila fo farajɛ jamana kan ni o baaraw yɛrɛ bɛ senna kabi san 2016 wagati u ye a yira k'a fɔ ko olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma k'a fɔ k'u b'o waleya min kɛlɛ ko o kɔni sera ka nafa sɔrɔ cogoya sugu bɛɛ lajɛlen na. Maa minnu ni olu bɛ tɛmɛ kɔrɔnfɛ sira fɛ ka bɔ Niger fɛ kɛ u kunda Itali jamana kan a yirala k'a fɔ ko kabi u ye nin baara in daminɛ ko o kɔni maa ta ko caman bɔrɔ u la. Italikaw fɛnɛ a yira k'a fɔ ko minnu bɛ bɔ Niger ko k'i kunda olu fɛ ka kɛmɛ sara la ko o maa hakɛ jiginna ni sara 80 bɔɲɔgɔn ko ye san 2018 kɔnɔna la. O de okumu kɔnɔna la min ye Itali jamanakuntigi ye ale kɔni ye Nigeriakaw ka jamana ɲɛmɔgɔ fo kosɛbɛ ni waleya in na san 2 laban ninnu kɔnɔna la k'a fɔ ko u ka baaraw kɔni ye sira sɔrɔ kosɛbɛ. Ani maa minnu fɛnɛ bɛ nin nɔ ni olu kɔni bɛ maaw taraki sira la ni olu maa dɔw ye jatigɛ wale maaw ye u ko u y'a yira k'a fɔ ko ni waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni nɔgɔyara. Jɛkuluba min sigilen bɛ nin nɔ ni u b'a fɔ ma ko UE Union Européenne olu maaw ka fara maa minnu ni olu yɛrɛ sigilen bɛ ka se ka tungalataga sira juguw fɛ ka se ka olu waleyaw kɛlɛ olu jɛkulu ye a yira k'a fɔ ko ni wagati laban ninnu na ko olu kɔni ye jaabi minnu sɔrɔ ko o jaabiw fɛnɛ bɛ maa nimisi wasa kosɛbɛ sabu ko n'i ye a ta k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ mɔgɔ ta fanga jiginna kosɛbɛ yanni san 2016 cɛ u ye a yira k'a fɔ ko maa tun bɛ bɔ Nigerkaw fɛ k'i kunbada Itali jamana ka fo ka tila ka farajɛ jamana la sɔrɔ o maa tun bɛ bɔ maa 100 la fo ka taa a se maa 100 ani maa 50 bɔɲɔgɔn ko la nka san 2016 tɛmɛlen na a yɛrɛ la k'a fɔ ko maa yɛrɛ tɛ tɛmɛ maa 5 a cayalenba bɛ t'i jɔ maa 10 bɔɲɔgɔn ko la u
ye o jaabiw sɔrɔ ka o lase maaw ma kunnafonidilaw ka ɲɔgɔn ye dɔ senfɛ. Itali jamana ɲɛmɔgɔ a y'a ɲini ko farajɛ jamana maa minnu ni olu kɔni b'a fɔ k'u bɛ farafin jamanaw dɛmɛ ko u kɔni bɛ se ka u ka fɛɛrɛw sigi sen kan ni wagati ninnu na walasa ka se ka farafin dugu minnu ni olu tun bɛ u kunda u baraka k'a fɔ k'u bɛ taa tungala tagala yen nɔ u bɛ se ka fɛɛrɛw sigi sen kan ni o ye projɛw ye walasa olu jamanaw yɛrɛ bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogoya min na. Isufu ni ale fɛnɛ de ye Niger jamanakuntigi ale fɛnɛ ye wele bila kɔkan mɔgɔw ma ni o ye farajɛ jamanaw ye k'a fɔ ko fɛɛrɛ minnu tun b'u bolo walasa min ye maa minnu ni olu bɛ doncogo sira kolon fɛ u ka jamana kan walasa olu ko kɔni ko nin ye dɔ bɔlen o fanga la u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɛ walasa u bɛ se ka jama minnu ni olu tun bɛ taa u bɛ se ka fɛɛrɛw sigi sen kan ko olu mɔgɔw dɛmɛ cogoya min na. O tɛmɛlen kɔfɛ ka bɛ yen nɔ a y'a ɲini italikaw fɛ ko u kɔni ka dɛmɛ don olu ma min ye lakana sabati siraw ye ni o ye sécurité ye walasa jatigɛwale maa minnu ni olu kɔni bɛ munumunu na u ka jamana kɔnɔ u bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ ko olu jatigɛwale maaw kɛlɛ sabu n'i ye ta k'a lajɛ ko san laban ninnu na jatigɛwale maaw kɔni ye dankari ɲamɛkaw ka yɔrɔ caman na. Hakililajiginna san 2018 na ɛrɛ la k'a fɔ ko italikaw kɔni ye yɔrɔ dayɛlɛ yɔrɔ min ni a bɛ fɔ lasigiso n'a bɛ fɔ o ma ko ambassade u y'o dayɛlɛ ɲamɛkaw fɛ yen nɔ wa italikaw ko olu kɔni bɛna fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ka Nigerkaw kɔni dɛmɛ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya k'u bɛna finitigilakaw ni u b'a fɔ olu ma ko soldaw u bɛna o bila ka taa Niger maaw dɛmɛ o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɛ yen nɔ u y'a yira k'a fɔ ko u bɛna Mali dɛmɛ ka Libi dɛmɛ fo ka taa a se Nigeria jamana ma minnu ni an bɛ wagati min na fɔ sisan jatigɛwale maaw kɔni kelen bɛ ka dadigi kɛ ni yɔrɔ kofɔlen ninnu bɛɛ la. Nigeria jamana kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ maa 26 bɔɲɔgɔnko minnu kɔni bɔnɛna u ni na a kɛra kari tɛmɛnen nka nin dantigɛli kɔni kɛra u ka polisi ɲɛmaw fɛ kununko yɛrɛ tarata ni Nigeria jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ maa minnu kɔni ye maaw bɔnɛ u ni na tantɔ maa 26 bɔɲɔgɔnko maa wɛrɛw kɔni tɛ minnu kɔni ka baara yɛrɛ kɔni ye bagansuya ye Nigeria jamana kan n'a bɛ f'u ma nanzarakan na ko voleur de bétail olu kɔni ye nin wulikajɔ in kɛ wa a kɛra Nigeria yɛrɛ fanfɛ yɔrɔ min na a bɛ f'o de ma ko Sokoto ni yɛrɛ Sokoto ta k'a lajɛ o ye kabila ba de Nigeria jamana yɛrɛ kan ni maa kofɔlen ninnu minnu filɛ nin ni an b'a fɔ ma ko voleur de bétail ni bagansuyannaw don u kɔni donnen nin dugu kofɔlen kɔnɔna na u ka wulikajɔ kɔni kɛra min ye ka mugu de kɔni ci maaw la hali u ma maasi ɲininka o de y'a to maa 26 bɔɲɔgɔnko o kɔni de fatura muso 2 yɛrɛ kɔni b'a la nin waleya cɛjugu minnu kɛlen filɛ nin a kɛra nɛgɛ kaɲa 17 wagati nka finitigilakaw kɔni bɛ wulikajɔ kɛ ka na tuma min na o y'a sɔrɔ nin maa kofɔlen ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen u kɔ don n'u sen 2 ye kan ka bagan minnu kɔni siyɔn u y'olu baganw bɛɛ lajɛlen siyɔn ka tila ka maa 26 fɛnɛ fa ka da o kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Nigeria nin yɔrɔ fanfɛ yɔrɔ ninnu na yɛrɛlakana jɛkulu n'a bɛ fɔ minnu ma ko des groupes armés milices ninnu bɛɛ lajɛlen t'u bilara sen kan nka jamana ɲɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ ni jɛkulu minnu sigilen don a jɛkulu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen daga ka ci bari maa man kan ka i ka lakana sabati i yɛrɛ ye cogo si la o de y'a to finitigilakaw tun bilalen don ka taa wagati tɛmɛnenw na nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na walasa u yɛrɛ bɛ se ka taa lakana sabati cogo min na hali ni y'a sɔrɔ o baaraw ma bɔ tɛnɛnna ka kari sɔrɔ yɛrɛlakana jɛkulu minnu kɔni fɛnɛ bɛ nin yɔrɔ masurunyayɔrɔ la a caman kɔni bɛ yen nɔ minnu kɔni ye maa caman minɛ ka se ka u bɔnɛ u ni na minnu ni sariya tigilamɔgɔw y'a yira k'a fɔ o tɛ waleya ɲuman ye cogo si la bari ni kɔni ye maa minɛ i kan ka taa n'a ye kiiri bulon de la walasa n'a nɔ bɛ ko la walima n'a nɔ tɛ ko la kiiri ka se ka boli a kan an b'a hakili lajigin k'a fɔ Muhammadu Buhari n'ale yɛrɛ ye Nigeria masakɛ jalaki kɔni caman talen don ka bi ale kan an bɛ don minɛ komi bi ka sababu kɛ a ka wulikajɔbaliya ani a ka cɛsiribaliya ye ka ɲɛsin nin maajugu ninnu kɔni ma minnu bɛ ka gɛlɛya yɛrɛ sigi Nigeria jamana kan an b'a hakili lajigin k'a fɔ Muhammadu Buhari yɛrɛ kan k'i kanbɔ fanga nɔfɛ février kalo yɛrɛ natɔla san 2019 min ni an filɛ o kɔnɔ. Zimbabwe kunnafoniw na a yɛrɛ la k'a fɔ min ye sɔngɔyɛlɛnba ye k'u ye o ta ko o ɲɛsin u ka tajiw ma n'a a bɛ fɔ o ma nanzarakan na ko carburant n'i y'a ta k'a lajɛ min kɔni ye nin sɔngɔyɛlɛn in ye a ma bɛn jamanakɔnɔdenw ma cogoya si la u wulila ka u ka nisɔngoyaw yira min ye ka don u ka dugu kɔnɔnaw la ka tiɲɛniw kɛ o kɛra sababu ye ka maa 3 bɔnɛ u ni na hakililajiginna a yɛrɛ la k'a fɔ ko a bɛ kalo damadɔ bɔ bi min ye Zimbabwekaw fɛ yen nɔ gɛlɛya bɛ ka don u ka dugu kɔnɔ dɔɔni dɔɔni fo ka taa a se tajiko ma u ka fanga sinamatɔn kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ yen nɔ olu ye a yira k'a fɔ ko maa wɛrɛw kɔni bɛ minnu ni olu kɔni sera ka gɛlɛya wɛrɛw sɔrɔ nin jamajɛ bɔli na jɛkuluba min bɛ yen nɔ ko Amnesty International ni o ye jɛkulu ye jɛkulu min ni a sigilen bɛ diɲɛ selege naani yɛrɛ kɔnɔna la walasa ka se ka dɛmɛ don buna adamadenw ma olu ka jateminɛw la olu ye a yira k'a fɔ ko maa minnu ni olu kɔni bɔnɛ don u ni na ko o bɛ t'i jɔ fo maa 8 bɔɲɔgɔnko la jamana kɔnɔdenw ka nin ɲɔgɔn yeba min ni u kɔni bɔra ka u ka nisɔngoyaw yira a yira la k'a fɔ ko o dugujɛ kɔni n'i ye Zimbabwe yɛrɛ ta k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ ko maaw sumara kosɛbɛ sabu
ko u ka fintigilakaw kɔni bɔra ka don u ka bɔlɔnkɔnɔnaw la n'u ni maa minnu bɛnna u kɔni tun bɛ ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa maaw ka se ka da u bɛrɛ la o kɔnɔna la fɛn min ye gaz lacrymogène ye u kɔni tun bɛ ka o ci maa dɔw la walasa olu ka se ka bɔ cogo min na jama cɛ la maa dɔw ka ɲɛfɔcogo la u ye a yira k'a fɔ ko fanga sinamatɔ maaw fɛnɛ kɔni tun bɛ wulikajɔ la ka fara maa tɔw ka taa ka jamana kɔnɔdenw kɔni bɛ wulikajɔ la k'a fɔ ko gɛlɛya b'u ka dugu kɔnɔ min ye fanga sinamatɔw ye a yirala k'a fɔ ko o taratɔdon kelen na ko fanga sinamatɔ maa kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw kɔni wulila min bɛ tali kɛ pinɛw fo ka taa a se fɛn kolon dɔw ma ka wuli ka o ta ka don bɔlɔnkɔnɔnaw la ka yɔrɔw kɔni jeni o kɛra fanga sinamatɔ maaw ta ye olu ye a yɛrɛ k'a fɔ ko jamanakuntigi min kɔni bɛ olu kunna ko o b'olu kunna kabi ni u ka zimawe yɛrɛ a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ san 1980 waati ko fo kana se bi ma ko olu kɔni bɛ gɛlɛya de kɔnɔna la o kɛra fanga sinamatɔ maaw kɔni ka wele kan ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a yɛrɛla k'a fɔ ko u ka internetiw ni o y'u ka kunnafoni cari siraw ye ko olu kɔni si tɛ ka lasɔrɔ u ka jamana kɔnɔna la bilen zimawekaw kɔni an bɛ wagati min na fɔ sisan a yɛrɛla k'a fɔ ko u kɔnɔna fililen don kosɛbɛ sabu min ye u ka tajiw sɔngɔ ye ni o y'u ka carburant ye olu bɛ yɔrɔ min na bi ko a yɛrɛla k'a fɔ n'i ye a ta k'a lajɛ zimawekaw de ka taji sɔngɔ daga gɛlɛnnin bɛɛ lajɛlen ye a yɛrɛla k'a fɔ ko an bɛ wagati min na fɔ bi ko zimawekaw kɔni kɔnɔna filila kosɛbɛ sabu ni y'u ka taji sɔngɔ ta k'a lajɛ ko diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna la bi an bɛ wagati min na fɔ sisan ko zimawe de kɔni taji sɔngɔ ka gɛlɛnna a bɛɛ lajɛlen ye ni o bɛ ti i jɔ dorari 3 ani tila bɔɲɔgɔnko la ko u ka essence litiri 1 sɔngɔ bɛ taa i jɔ o de la u ka jamanakuntigi ni o ye Emerson Nangawa ye a yɛrɛla k'a fɔ ko a kɔni bɛ sigi u ka jamana kɔnɔ wagati min na ko a kɔni y'i sinsin k'a fɔ ko a bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa u ka jamana minɛnw kɔni ko a bɛna sɔngɔ ɲɔgɔnjogi ko la k'a fɔ ko ka gɛlɛya ta ka bɔ u ka jamana kɔnɔ nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi ko fɛn bɛ tali kɛ u ka fɛn caman na ni o bɛ taa se tulu fo ka taa a se sugoro o ni a buru o ni a ɲɔgɔnnaw ma ani min y'u ka furakow ye ko olu kɔni sɔngɔ ma jigin cogoya si la u ka jamanakuntigi bolo. Nin bɛ dansigi kɛ aw ka bi kunnafoniw na ɲɛmɔgɔyaso ye minnu fara ɲɔgɔn kan ka di an ma an bɛ foli ni tanu lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu sigilen filɛ ka teli ɲɛta lajɛ nin wagati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la maliden minnu sigilen don Niger jamana kan ni a faba yɛrɛ ɲami an ka foli bɛ se malidenw ma nin yɔrɔ kɔfalen na ala ka sini don kibaru kɛnɛ yirana inshallah.